Fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman ni ye an nalen an ka kunnafoni kɔnɔna la n'a bɛ tali kɛ tɛnɛndo kunnafoni na min n'a bɛ bɛn juwe kalo tile 21 ma sanba 2025 an ka bi kunnafoni kɔnɔna la an bɛna an da don min ye kumaba damadɔ minnu bɛ an bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka farafinna tile bi yan fɛ jamana n'a bɛ olu yɛrɛ kɔni kun kan an b'a daminɛ an yɛrɛ fɛ yen Mali kɔnɔna la i b'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni b'a kalama cogoya min na sariya min ni o bɛ tali kɛ sariti la ni o de kɔni ye sɛbɛn min n'a bɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni fana ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bɛn keleya o bɛna sabati jamana dun olu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se min ye cɛmancɛla fɛnw ma i b'a ye k'a fɔ baara minnu ni olu yɛrɛ kɔni kan ka kɛ olu kɔnɔna la min n'a bɛ tali kɛ bɛn ani keleya o hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la bi a document i b'a ye k'a fɔ a baara kɔni a dili o ɲɛ minɛla premier ministre fɛ ni o ye Abdulaye Mayiga nka nin baara ninnu kɔnɔna la hakilina ye jumɛn i b'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ min ma ko article o 106 o de bɛ document in kɔnɔna la fo ka taa se préambule min ni o bɛ a kɔnɔ o ye kelen ye min ye a titre fana ye o bɛ t'i jɔ fo 16 ɲɔgɔnna si la ka taa se chapitre 39 yɛrɛ kɔni fana ma nka i sɛbɛn a bɛ i dasigi belebeleba min kan o de ye min ye da lakana bilali kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye hakilina ko o dili yɛrɛ kɔni fana ye k'a sɔrɔ i ma don maa wɛrɛ kɔni gasi la o fana tɛgɛ sigira o kuma kan bɛ an ka duwaɲɛw olu fo ni olu yɛrɛ kɔni ye an ka sɔrɔ a kɛlɛcɛw olu kɔni fana ye olu ka wulikajɔ n'u ka baara o sera ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni fana ye a bɛ fɔ min ma ko explosive n'o o ye ayiwa pɛrɛn baara ye walima mugujugu yɛrɛ kɔni fana min ye a 105 115 u tɛgɛ kɔni dara o yɛrɛ kɔni fana kan a bɛ fɔ fura mun yɛrɛ kɔni fana n'o olu ma yamaruya sariya yɛrɛ kɔni fana fɛ n'o o bɛ t'i jɔ fura 875 ani 400 wa tɛgɛ yɛrɛ kɔni dara olu kan ni o kun dugulen bɛ min ye an ka taama mobili ninnu kɔnɔ n'a bɛ fɔ ko remorque o dɔ lajɛlen kɔni karasɔrɔ yɛrɛ kɔni kɔrɔ a kun b'a la ka na ka bɔ Ghana yaasa ka se ka don anw ka jamana kɔni kɔnɔna la an bɛ foli kɛ an ka min ye sɔrɔ ayiwa kɛlɛcɛw ye ni o ye duwaɲɛw ye u ka baara kɔni o hukumu kɔnɔna la an bɛ taa Niger fana kɔnɔna la olu ka finitigilakaw banbaci kɛlɛ hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a kɛra sababu yɛrɛ kɔni fana ye u ka min ye jamana marabolo min bɛ n'a bɛ wele tilaberi kɔnɔna la siganama maa 8 tɛgɛ kɔni dara olu yɛrɛ kɔni fana kan ayiwa min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu yɛrɛ kɔni nɔ kun bɛ se ka sɔrɔ ayiwa u ye opération min n'a kɛra niya bɛ k'a fɔ siga kun kɛlen b'u la yen nɔ ni a kɛra ka bɛn ni juwe kalo tile 14 ka taa bila juwe kalo tile 17 yɛrɛ kɔni waati la wa i b'a ye k'a fɔ tera ka taa se Samira ale ni Tamu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma wa i b'a ye k'a fɔ maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ minɛra nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na jalaki min binna olu kan o de ye ka se ka banbaciw ka se ka olu don bɛrɛ kɔni fɛnɛ la u ka so kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ko hébergement yɛrɛ kɔni o ka bɔ yen ayiwa i b'a ye k'a fɔ min ye baara jugu minnu ni o ye ayiwa sariya kɔni bɛ minnu kɔn i b'a ye k'a fɔ tɛgɛ dara dɔw fɛnɛ kan k'u bɛ o baara ninnu olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔna la an bɛ bɔ yen an bɛ taa Togo halisa min ye ayiwa an ka dafɛ jamanaw halisa o kibaruya Togo bi bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ a kalama wale min yɛrɛ kɔni bɛ Togo i y'a ye Togo jamana ɲɛma ni o ye Faure Gnassingbé ale kɔni ye wulikajɔ baara kɛ o de kɛra sababu ye kɔni fɛnɛ ye u ka finitigilaka minnu ni u bɛ t'u jɔ 559 ɲɔgɔnna si la ka se ka olu bolo ka ko ka jɛ payi ka bɔ baara yɛrɛ kɔni fɛnɛ la nka nin baara in o yɛrɛ kɔni kɛra waati min yɛrɛ kɔni fɛnna la hali n'o y'a sɔrɔ maa caman yɛrɛ kɔni bɛ olu b'a la ka u yɛrɛ ɲininka a kɛra hakilina jumɛn a kɛra kun jumɛn kɔni kɔnɔna la nka jamana ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ ale ka ni laɲini i b'a ye k'a fɔ taa ni ka segin o yɛrɛ kɔni tɛna k'a kan bari maa o maa ni olu yɛrɛ kɔni gɛnna wa sariya ye hakɛ fɛn fɛn ka kan n'u ye walima sariya ye hakɛ fɛn fɛn ŋaniya n'u ye ko u bɛna jɛ ni hakɛ ninnu yɛrɛ kɔni o bɛɛ lajɛlen na o fɛnɛ bɔlen kɔfɛ a la k'a fɔ ko don n'a nataw la k'u bɛna se ka don finitigiya yɛrɛ kɔni na Togo ko o hakilina o fɛnɛ jɔsira k'o bɔ a la pewu nin baara in bɛɛ lajɛlen bɛ bila hukumuna jumɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ min ma nanzarakan na ko discipline wa ka se ka o don u ka finitigiw olu yɛrɛ kɔni ka baaraw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na wa min ni o bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye jamanadenw olu na se ka lakana ayiwa min ye discipline ye ka se ka don u ka min ye finitigilakaw olu ka baara kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana a bɛ ka i ɲɛsin gɛlɛyaba minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma nin waati laban ninnu na ni ne tun ye an ka bakurubaw ye minnu ni olu yɛrɛ kɔni sɔrɔla Yeli Vision fɛ ka se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ d'a ma wa i b'a ye k'a fɔ nin kuma ninnu a bolila kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka lakana sabatili ma fo ka taa se an ka mara a taabolo yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma wa min ye basigi yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ka se ka o ɲini min ye an ka gun yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan
nin baara ninnu kɔni kɛra Yelivision fɛ k'o kunnafoni kɔni fɛnɛ di aw ma. An bɛ Ala sago halisa k'aw lafaamuya a kɛto b'a la k'a fɔ an ɲɛna a k'aw sɔgɔlen to Yelivision yɛrɛ kɔni fɛnɛ la min ye kunnafoni na kumabaw ye ka se ka olu di aw ma nanzarakan na fo ka taa bila an ka todunkan yɛrɛ kɔni na don o don wa Yelivision ale ye Jabaranin sanfɛ an b'a fɔ a k'an bɛn waati wɛrɛ wasalamu.